Nye kati section PRM Fasoko section jeune au Niamogo et nous le secrétaire général bureau bar référendum au mouvement national des jeunes au premier vice-président. Donc en même befo mo yere takana kelen kama befo parti wala mu bien ou la dena na invité nous dans la keneka amba fuye a jaranye a benama donc jama kulum fina sikile bien je pense que même minabi volontaire donc farabolo nyana jaddo ko ko imbedan hakil lawde abeda pour que chifina kaw kasaka epani o kasaka buwere la développement sera chomina ko bin sen fe ba so penchama be ka kono abke tuni puisqu'on me commande hakil lawde parce que volontaire te ka volontaire dante to me volontaire me dala hakila mi fo mo ka do abeda tuni ka mo tindo nyona liya ka fo ko bin me ka tambi c'est une coupe initiée par le comité de Ouagadougou Sikoro donc comme la commune comme la du wala tala de du kelemin tarani o yenka no Ouagadougou Sikoro comité o di ala ben entre les différents secteurs de Ouagadougou Sikoro au point il a même une fois au de ka fo finalement manatambi il y aura pas de gagnant il y aura pas de perdant toujours c'est Ouagadougou Sikoro qui gagne donc balmaki a fo c'est ani o une camarade politique Borama Nyare akoko ali poson ya avec équipe mais équipe ni aller repérer puisque du conson gagne na o ni nyanan gagne na o c'est Ouagadougou Sikoro qui gagne donc a même faut genou mo mi ko pour initier no appareil ni honorable nous Oumar Diarado un député légitimement élu par les peuples du cercle de Kati mais qui a été spolié par la cour de Manassa en son temps je pense que en bas faut mo roye ali sa am ka chessiri puisque en ka bolute parce que politique bara ni be ka fo fiki hakili la fene fo en ka bolute ka fo kambe politique wati ko wa campagne wati kono ameni baraw la kam la kelente commune fantanan be kono min dini mal mal kam bara kono do amba fo ngo hakili to di bara nuna aya tamne herela ala ka ba herela dem sanu mu la viu la dayna volontaire ya ma nyini bash makana boala volontaire fene ko fe o ka do dakelen fe ka bo dakelen fe donc me befo mbalma mu be ani o presse Mali actu a be sur cham MCC elaji anaka ki be ani assemblée nationale kati kuna foni do amba befo mo mu fene be no ka bara ndo ga mbolo ni o animateur uye bakari sous clé amako yora la be wuli ka joanye donc mo mu fene ko belabe ni oye Borama Nyare ani Mamadou de Nyare amu fene fo ani Ntayene Issa Nyare ko le ségal du comité de Ouagadougou Sikoro donc je donne vraiment j'engage toute la jeunesse PRM Fasoko au nom et à ma qualité de vice-président du bureau national donc nous on adhère à la cause et nous sommes partants et vivement pour d'autres actions vraiment citoyennes. Je vous remercie. activité parfois d'abord mi kama de Ouagadougou Sikoro jeunesse wala sa mbeb se ka fara no ka ben kila do dugu kono wala sa cemson yere mu ka baraw bu nyata ka baraw parce que sa ko ni d'abord kama ko sebe ay wani mo encore de baram bulu da Ouagadougou Sikoro bu kere kere bu nyata ka baraw adoy volontaire fo le flani do bora nga ko ko bala nga kenya so no do so bala sraba glam bala ani jeunesse de ka baraw nga baraw de bul no ka kere kere ma ku je kuma de ni sojaay ani volontaire ba fo ni soja ke parce que nyama la du dem sunu bora de we ben kile yare ku fo dugu makoro nana donc ma ira ka fo dugu jem sewni mo le bembe mo ko je ya da mo mi kama ko ya kene